ala mo dayele de tay mu do dayele mo tay ni yo dayele abse ka ko tay de o tay dayele bay ala mo woni islam ya dayele ka tasriya da vraiment ma to ma to ay o to ba na ko ro kan ko na tra da ko e ka ba kana na ko le so ma do ka te men no why out there to believe you there no be been to come na go kono but like number friend no all the no dey people wala mana abaji da pe e to come na go ga blala da ko na go ma da da to ni fana ro yo ko ko da lu ni ko ko da me kuma da to ni ala ko ali kana kwa wala ka ko bigi de ba ka bidon kandawa don de bukan metri de ba ka e ko bidon kandawa don de bukan ko bla trangman ka trajman yang ne ba ese ka ko jaba da na amen akko di don ko ni trangman yi rola o de nu bla ka ko ta wala no ti amma no ti tota mo ni trangman yi la yamne vraiment o ti ni bla ka est ce que bamananga am bi ko ti so ko no ti so mo mi kala ko ha ini kan te kan ngai ada apa ada kan ni ke oke nah ala ma fa bi fili ke ya wala se sama ba ko ito da ala ma fa bi fili ke mana jena ya kala ka jena ya ala de no yalo mana jena ya kala se ga akiji ala ba ga ala de kan ke wa ala de fili ke mana jena ya kala ala de yo fili ala mo mi fili ka tla ko asinde ala kan na dariya bani no ni mangela no kan juma se ka fa ko e ala no e mana juma ngela ka juma fa ma nga fa ma ala no Muhammadu ya angkanda no mabe ma ko ala de angkanda me ya diman tisi za okore de ama be ma ta nya fa mu iko Muhammadu de Israel ana me ama angkanda ala de angkanda ha sesa ba mo de fa Osmana e jenaya ni mami ye jenaya ke ala de be mo kanda ko ala de mo ko fi Osmana fam tut e ko ni sunu ba sojo ni jenaya kala o kana jenaya ke o ye jenaya kala o ye ala de noy e ko ne sumuru ba so do me jina kala o kana ke o re ala noy to ma jina kala o tsega ki de idara sadiri idara ke kama sadiri daga sadiri daga ma ti da foi kama di mara minge po ala de ko ala ko ma khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun ni ma jina ma de da foi kama mbatu ni ko woni yo trabla ka trawara mine idara ni kama ibano de la ala mi bana da iya ne banana fa ala ko wahadaina hu najdain ne trap la ira adama dela jana me trana ne trap ka possibility da man ka da ya kamne parce que ni o ngano ko don da ma to jema de kadewa e de bodo fima de kadewa e de bodo ala yo tiki yemin kadiye ki ko yira ka ke o fe o te bi yo ala ti yo ka ala ko yo ti de jima man ka so ko man ko na dia yo so ajo ne de noi ni ko na wa to ala ko nya da possibility di mana ala ti da keola mana Muhammadu ni Israel ma irana ale de an kanda ka bla usra ka suka tala na surula ala de an kanda te fala pena ala ku Muhammadu ci me ala ya an kanda ka sababu ke Muhammadu de kuma o segini Muhammadu ma wala ay sababu da mana sababu de fara ka ba ma ale mu fa ya ma sababu fa ya me amato c'est clair apo dit le guide il doit se mettre c'est ça qui me comprend ale di mamla Israel ma ka na ale sababu de comme sababu to na ko mana me ne marfati ela ke faka ne mi faka marfa de yi faka ne de kara sababu me marfa ta ki je woni de ba ki je
Itu o fɔra ka na sira min kan I b'o dɔn ne m'a fɔ kafiriw m'a faga dɛ ne b'o f'i ye dɛ ne ko hali ni mugu ciri la ou bien gwɛlɛ ciri la k'i faga n ko Ala de b'i ni bɔ n ko kuma fɔra nin fɔcogo de la ni bɔ ye saya ye bon ni ne ye mugu ci e la k'i faga marifa de y'i faga o mais est ce que marifa bɛ jalaki marifa bɛ se ka ci a yɛrɛ ma bon mɔgɔ tɛ ka kan da yɛrɛ ma Mamadu min ye kan da sira yira an na o tuma mɔgɔ tɛ ka kan di yɛrɛ ma a ye sababu de fɔ bon o tuma n'i ye sababu bila I bɛ kan n'a ye sababu de fɔ an ma sɔsɔli ko la o tuma na mais n'a ye Mamadu yɛrɛ de kɛ kanaba yɛrɛ an ma sɔn o de ma Mamadu ye kanaba yɛrɛ de Ala de y'a ci a diya nin sababu de don mais Ala ko n'i ci e de ye mɔgɔw bagabagaba ye e de ye mɔgɔw nisɔndiyaba ye Mamadu sera basiran wa nazira ne yɔrɔ dɔ la a ye kuranɛ in kɔnɔ e kan ka yɔrɔ dɔ la a ko yɔrɔ dɔ la a ko ne y'i ci de kana ci lase ne min y'i ci la o k'i k'u kana kun wa ne y'i ci kana e tɛ se k'u kana kun ne k'u ka ci lase dɔrɔn a banna ci lase ne y'i ci de i ka ci lase ma i ci kana i ko a nana ci min lase o ye kanda ci lase de ye o ye fili ci lase o ye kana ci lase bon ni min kanda la Mamadu de nɔ don wa jɔn de Mamadu ye sababu de y'a nɔfɛ mais jɔn de b'i minɛ voilà jɔn de b'i yira ka jɔn yira ka yira cogo jɔn de b'i yira k'o nɔ don maa si ne nɔ tɛ fɔ Ala o ye nkalon ye o tɛ nkalon mais Mamadu de nana ka aw kanda ka sira jira a la a ye sira ɲuman minɛ a bɛ fɔ jɔn de ye ninnu bila sira ɲuman kan Mamadu de b'i wele wa jɔn de b'i wele Mamadu ye sababu de I taara dɔgɔtɔrɔso la I si bannen sera yen yanni I sali tɛ o ye pikiri kiri ye wulila ka jɔ I sen kan o tɛ jɔn ye I furakɛ sa I bɛ Ala de fɔ I bɛ dɔgɔtɔrɔ de yira ne ko dɔgɔtɔrɔ sababu n'i ko dɔgɔtɔrɔ y'i ka o kumana n'i y'a dɔn Ala bɛ se k'i furakɛ n'i ma to I ka so I ye kafiri de ye ni Ala bɛ se k'i furakɛ ka ban reste sur mais n'i bɔra I ka so ka ban o kumana kabini yen I dara dɔgɔtɔrɔ de la tant que I bɔra I ka so ni bana ye I ma da Ala la bilen yɛrɛ de bɛ jɔ Ala bɛ yen o an ye sababu o kumana sababu Mamadu de nana ka sira jira an na ale de kɛra sababu ye k'an kanda k'an bila sira n'a ɲuman tun ko yan ko grâce mais ale ma ko Mamadu de kana non ni grâce fɔra a la o ye mɔbili kelen ye Ala yɛrɛ de ye ayi non grâce fɔra sababu non I ye place di Mamadu ma o n ko Mamadu nana de k'an ganda ka bɔ ɲɔgɔnban ni sonyɛli la k'an bila Ala ka sira kɛlɛ haraji ila sirati al-mustaqim ke min ye mɔgɔw kana ka bila e Ala ka sira Aïdara ni kelen ɲini quoi donc ba mi le dɛ Mamadu ba shi ba na kuma tɛ o a bɛ deli kɛ mɔgɔ min ye olu dɔnnen don a bɛ deli kɛ mɔgɔ min ye I ma sɔsɔ la dɛ mais jɔn bɛ deli kɛ fɔra question maa si ma sɔsɔli ko ko jɔn de bɛ deli kɛ maa si ma sɔsɔli ko ni tun ko kuma la question de Mamadu de bɛ deli ni tun ko kuma yɛrɛ ta a b'a kɛ jɔn ye ko tɛ ni tun ko kuma yɛrɛ inversé n bɛ kuma fɔlɔ de ma ni kuma fɔlɔ de ma k'a fɔ ko jɔ don ale de bɛ deli kɛ voilà ni a ka jugu patron yɛrɛ ye fɛn bɛ mun tɛ patron yɛrɛ n'a fɔra ko o ye fɛn datugulen dayɛlɛ k'an ganda ka bila sira ɲuman kan an b'a ka place de yira ji dun ye Ala c'est-à-dire idée min b'e la ne b'a idée dɔn c'est formation américaine n'a dugukolo la fara ka fari kan américains ye mɔgɔ minnu formé k'u bila ka na lamɛnya cili kama n'an ko Mamadu ka bɔ dɔrɔn fɔ an ka Mamadu kɛ zéro ye ne b'a formation dɔn koyi c'est-à-dire kira yɛrɛ tɔgɔ fɔli a bɛ min k'u sɔngɔ na ne b'a dɔn bilayi n'i ko Ala kɛra dugu jaabi non parce que mɔgɔw bɛ yen non mɔgɔw bɛ yen idée min b'olu bolo dɛ u y'a bila quoi bon wa fɔ ka kuya dɛ ni mɔgɔ min ka niveau sera ka waati ka kira de y'an ganda ka bila sira ɲuman kan ni mɔgɔ min ka niveau sera o nkalontigiyali ma ko Mamadu m'an bila sira ɲuman kan a y'a jira an na de ko Ala de y'an bila a kan o ye i bɛ fɛ ka Mamadu kɛlɛ de a bɛ faamu o n'i ko Mamadu dɔrɔn i m'a fɔ Ala i ye Ala ka jɔn dɔ de tɔgɔ fɔ Ala ka ciden gansan dɔ bon n'i ko a y'an bila sira ɲuman kan a bɛ faamu a kɔrɔ bi dɔn n'i ko a ninnu ka dutigi mɔgɔ ɲɛnama don a y'a den bɛɛ bila sira ɲuman kan bɛɛ b'a kɔrɔ dɔn bɛɛ b'a dɔn i tɛ fɛ ka Alaya fɔ a la i tɛ fɛ ka kiraya fɔ a la i bɛ fɛ ka min fɔ bɛɛ b'a kɔrɔ dɔn mais mɔgɔ min b'o tɔgɔ bɛ i ka maa ba nɔfɛ dɛ i ti plan wɛrɛ la koyi maa ba in bɛ se ka dɔgɔya cogo min na o ye ɲini sɔrɔ a nani a b'a dafalenya ye Ala ta ye c'est vrai mais ka sɔli kira kan
kira ka ni ala ya ka danfɛn bɛɛ ye mɔgɔ min sɔnni kira kan o tigi ko ka ni ala ye o bɛ se ka kɛ sababu ye ala k'i jogo ɲɛ o yɛrɛ kama mais masa ka kuma min i bɛ k'a kalan k'a contrôle kɛ o ye danga de ye k'a jeni c'est pas la même chose. parce que ne y'o faamuya cogo min na kira de nana ni masa ka kuma masa ka kuma min na a ma taa anw ma sababu ye kuma ale kuma sababu ma kira de y'ala sa o de sababu y'ala sa ma donc ala taala ye kuma a mana kira tɔgɔ fɔ yɔrɔ kɔnɔ ne kɔnɔ an n'a ma kira tɔgɔ jɛ fɔ a b'a ne dɔ fɔ ka na o kɔrɔ ye min n'ale c'est à dire a ko yɔrɔ dɔ fana ka fɔ ko ni aw bɛ ne fɛ ko n'a b'a ne fɛ dɛ k'a ka kira a ka tugu a kɔ donc o kɔrɔ ye aw b'a fɛ ka mun sɔrɔ ne la dɛ a k'o de sɔrɔ kira in fɛ. e tugu a la. ya fana b'a la donc n'o ye tiɲɛ ce qui veut dire ne yɛrɛ kɔni tɛ se ka sɔn ma cogoya si la ni kɔni n'a sɔrɔ la e ye kuma min fɔ n'o kɔni de sabatilen b'o la donc ni k'i bɛ sɔli de kɛ kira kan o la kɔni i kan k'o jugu k'a la parce que. ni mana sɔli kira kan o la peut-être o bɛ se ka kɛ sira ala k'i kan da ne m'a fɔ o ye ala ka diinɛ ye dɛ i ye question min posé mun na n y'a f'i ye ne bɛ min faamu a la o ye. parce que ni kira de nana a mana n'a yɛrɛ ta f'a nana ni ala ta de fɛn min bɛ bɛn ala de ma tigitigi yɛrɛ ale fana b'o de fɛ. bon min bɛ bɛn ala ma tigitigi Muhamadu b'o de fɛ mais i k'a dɔn Muhamadu yɛrɛ kanuni o bɛ ala kontan ka tɛmɛ i ka bato kan o ye mun ye an b'a kalan hadisaw la k'a fɔ yahudiya dɔ a kɛtɔ ka tawureta seete a ye ala kira tɔgɔ sɛbɛnni a y'a embrasser ala ko n y'a fari o kama sabu ne bɛ Muhamadu fɛ mɔgɔ min bɛ Muhamadu fɛ n y'a fari o ma nka k'a sɔrɔ e ni jugu ni fɛn bɛɛ ala y'a kanda k'a bila sira ɲuman kan kira tɔgɔ embrasser kama wala ala bɛ min fɛ ni kɛra a fɛ a man jan fiyewu ala k'i kanda ka bila a ka sira kan ne bɛ min don a la o y'o dɔrɔn de ye mais e bɛ min don a la ne m'o sɔsɔ dɛ ne bɛ min don a la parce que ne yɛrɛ fɛ yen ne karisa kanu i ko ne b'a fɔ sisan ko mɛ e kanu sisan o kɔrɔ ye c'est-à-dire e bɛ ka kuma min fɔ ne sɔrɔ o ma kɛ c'est-à-dire e bɛ ka kuma min fɔ i yɛrɛ ka komi i bɛna ni silamɛya sɔrɔ i bɛ ka kuma min fɔ silamɛya na i ka sɔrɔ o ma mais o kɔrɔ tɛ n ba min hali ne t'o ko kɛ kanu yɛrɛ kɔrɔ n'o ma dafa dɔrɔn ne tɛ kanu tɛ fɔlɔ quoi parce que kanu kɔni o da la o ye kelen ala ye mɔgɔ tɛ ka mɔgɔ kanu ka k'a fɛ ka da la ka sɔrɔ a bɛ sira yɛrɛ min kɛ i tɛ se k'a bɛɛ ta n faamuya bana non c'est vrai non c'est-à-dire ne ka kuma fɔ ka fɛngɛ cogo min na a ko k'e kana nin kɛ tan ala ma kira kala kanu o tɔgɔ kama an bɛ ala yɛrɛ kanu baara dɔw ko kira ma k'a kana nin kɛ k'a kana kira yɛrɛ ko k'an fana kanu bon n'i ko k'i tɛ kira ko k'i kana nin kɛ kɔrɔ ye ala ko k'i kana nin kɛ i kanu kɛ donc i tɛ mɔgɔ min kanu n'a ko k'i kana mun kɛ dɛ i t'o kɛ o hali n'o kɛ dugu la sa ne m'a fɔ o tɛ se ka kɛ dugu la dɛ parce que o bɛ se ka kɛ mais i kɔni tɛ se ka kɛ kɛnɛ kan a ko ko k'i kana nin kɛ i tɛ se k'o kɛ ni man d'a ye i tɛ se k'o kɛ a bɛ se ka kɛ quoi donc n'o kɛra mɔgɔ fɛ ka sɔrɔ i ma se k'a ka baara bɛɛ kɛ ka sɔrɔ a kanu bila o bɛ kɛ wa a kanu min dira kama ala bɛ se ka i kanda o kama k'a sɔrɔ ni bila dugu min dira bɛ se ka sɔrɔ n'o corrigé ala bɛ se kira kanu wa i se tɛ mun na kɔni mais i se bɛ mun na bi wa i se tɛ min na est ce que o de tɛ jogojugu ye ayi jogojugu tɛ taa ne sɛgɛn na kama n'ala ka dɛmɛ fɛ a ka gɛlɛn jogojugu dɔw bɛ yen i bɛna sɔrɔ examina dɔ f'i ɲɛna sisan o ka nɔgɔn ni e ye bi kɛ i ma seli fɛnɛ seli i ma seli i ma lahara seli i se tɛ seli la ka sɔrɔ foyi t'i la i bɛ se tuma dɔ la a bɛ se ka kɛ i ma seli fana seli i ma lahara seli mais ka sɔrɔ i se t'a la est ce que jogojugu tɛ wa i se b'a la bon i t'a la cogo di an sigilen filɛ sisan an bɛ kuma na sisan ne ka sigi kuma na seli fana ka tɛmɛ na nanzara ka tɛmɛ na n'u ma da tɛmɛ na mobili ka tɛmɛ n'u ma kɛ wa n se b'a la n se t'a la n tɛ bolo la n ma foyi faamu i se b'a la voilà donc ne y'o kɛ est ce que n ye Muhamadu kanu wa a bɛ se ka ɲɛ Muhamadu kanu bi la mais fɛn dɔ b'i da olu ka sira kan o tuma na o bɛ kɛ k'a dafa ni kɔni ka ni bɛɛ kɛra Muhamadu kan n'a bɛɛ ye Muhamadu ka sira dafa mɛlɛkɛw bɛ jigin ka taama ni ɲɔgɔn cɛ o ye tiɲɛ alors mais e y'a mɛn Muhamadu kan n'a bɛɛ de kɛ personne mɔgɔ si den kelen tɛ yen Muhamadu kanu nana ko mɔgɔ nana ni fɛn min ye k'a bɛɛ dafalen don mɔgɔ min na o tɛ yen ayi se tɛ mɔgɔ o dɛmɛnen minnu bɛ yen peut-être Muhamadu kanu n'a kan sɔnli o bɛ se ka kɛ sababu ye ala ka se k'i dɛmɛ k'o kori bon ne ko ne ye min faamu a la ko ne ko kuma in de don sinon ne kuma in vraiment o b'a fɔra caman caman fɛ mais comme toujours a bɛɛ y'a fɔra caman caman fɛ dɔw yɛrɛ ko k'a sɔrɔ ne yɛlɛ fara la bon ne don hakili la jumɛn de dɔw ko k'u y'a k'a yɛlɛ fara la mais est ce que o kuma bi a ka fisa kuranɛ ye de nɔfɛ n'o tɛ sɔrɔtil fati kɔni a yera farala o caman caman de y'a fɔ e de y'a fɔ ne de y'a fɔ kisi ɲini don kira ye dɔrɔn wa a fɔli bi bɛn sabu kuma foyi t'a la min bɛ kira ɲini bɔ sanfɛ kira ka bon o bɛɛ ye kira de ye datugulen bɛɛ yɛlɛ parce que ala kelebanja kun datugura kira de y'o dayɛlɛ wa kira de y'an ganda ka bila sira ɲuman kan ka sɔrɔ
bon datugulen dɔ ye mun ye fɔlɔ datugulen dɔ ye ayi datugulen foyi ayi baara kɛlɛba y'a kun datugura kira ayi n'o fɔ k'o n'o bɛ ɲana ka ban a t'o la n'o tɛ a mɔkɛ o bɛ fato tuma min na a ma se k'o dusukun dayɛlɛ a ma se k'o don a ye ko bɛɛ kɛ a ma o ma sɔn o ma se ka silamɛya mɛ a ye siraw yira a la a ye sira yira cogo bɛɛ la a ma se k'a silamɛya e nana ala ka fanga de la ani mɔgɔ ye baara min kɛ n y'o de f'i ye f'i k'i o yɔrɔ faamu mɔgɔ n'i ye jɛnɛya kɛ walima i ye muso furu ka kɔnɔ d'a la ka den wolo a bɛ fɔ e de ye kɔnɔ d'a la mɛ n'an y'a lajɛ mɔgɔ si tɛ se ka den dilan ala de bɛ den dilan o mɛ ni e ye kɔnɔ da muso la a bɛ fɔ e de y'a d'a la mɛ ala tɔgɔ ti fɔ k'a sɔrɔ kɔnɔ tɛ se ka da muso la fiyewu ni ala nɔ tɛ parce que den wololi o ye ala kelen dɔrɔn de niyɔrɔ ye mɛ n'a ye den wolo a tɛ ala tɔgɔ fɔ a la fiyewu a bɛ fɔ e de den de ye kɔnɔ da a ba la est ce que bɛɛ b'a dɔn e tɛ se ka kɔnɔ da o mɛ e de bi kɛ sababu ye k'a baara kɛ bon a baara bɛ sabati i tɔgɔ bɛ fɔ a la k'a sɔrɔ ala de nɔ don k'a sɔrɔ i ma ala sɔsɔ yɛrɛ fana bon n'a fɔra mɔden y'an ganda ka bila sira ɲuman kan mɛ e m'an ka baw ma ko ala de y'an ganda ko mɔden ye sira yira an na non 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 a bɛ faamu quoi mɔden y'an ganda ka bila sira ɲuman kan o bɛ faamu o bɛ faamu yɔrɔ min na ne y'o faamu i ka maa ba la a man kan fiyewu an k'a fɔ i b'o sɔgɔbɛ ko fɔ kana fɔ muhamadu ma olu ko man di ye wa o de la n y'a f'i ye n ko formation américaine contre l'islam olu ka idée de bi i kunkolo la tan mɔgɔw de don n'i ye kira tɔgɔ fɔ américain ɲɛna a si de ban bon pour que mɔmɔdo ko yɛrɛ de ka bɔ mɔgɔw kɔnɔ ka isa ko bila an kɔnɔ américain ye formation formé tan ka isa bonya yira an na k'o tigi yɛrɛ ala tigi kan mɔmɔdo kaburu bɛɛ maga madinɛ k'ale tɔgɔ yɛrɛ fɔli ye bolifɛn ye formation américain de i b'o bɛɛ kɔnɔ mɔmɔdo ko ka di ala ye a ka dafɛ bɛɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ fɛ ala t'i fɛ wa ala de y'a dɔn an n'a cɛ wa fo an n'a segin an ni ala cɛ i mana pan cogo o cogo ni mɔgɔ t'i bolo i tɛ se ala sɔrɔ sababu mama tɛ ko ala de y'a bila ala ko mamadu n'i kɛ ni mɔgɔw cɛ ciden ye fana ni mɔgɔ y'o mɔgɔ sera ala ma ala ye cɛ min caman a filɛ nin y'a ni cɛ n'i bɔra o ma sɔrɔ i bɔra a ka bila danfɛn bɛɛ ye a ka di ala ye danfɛn bɛɛ ye a ka bon danfɛn bɛɛ ye a sɔrɔlen a kan o ka di ala ye bato bɛɛ ye wa ni muhamadu yɛrɛ tɛ an bɛ alijinɛ sɔrɔ abara o tumana meilleur don a mana fɛn o fɛn ko a ma an tɔ bɛ kɔ. a mana fɛn o fɛn ko muhamadu ma tɔ bɛ kɔ. a tɛ ka bila ala place la kira. ala tɛ o n'a ko kira de don mɔgɔ o mɔgɔ n'i ko muhamadu ala ka kira. ala jɔyɔrɔ min ye n'i y'o di ka kira ma i yɛrɛ y'a bila ala place la. jɔyɔrɔ min bɛ muhamadu la dan don adamaden da yɛrɛ tigɛ ko. wala o bɛɛ bɛ se ka bɛn. walima ala ka o yɔrɔ min ye. ala ko n y'a dabɔ a kama de. المختار سبحانه أودك كواحد لكن كما كانوا بينكم دمج مقابل برضه وهي مدلول وما نقول كبويا كتاعي إنه في كتفوتي أتوصل لبعض كل كتفوتي ذكرني أنا كان صورة كم جالس صورة يتطلبون من يوقف أدري بالما لو بيا بالما ناني أفكر إليه يمسكه أو يمسكه بدي أصلا وكو يسمى من الفلانية أكيد وأكيد دوريو نكبر ما يعني يمسكه بيرك سبب يكبر ما يمسكه ayo muso bila ka dɔgɔnin ye n ka dugawu ba ye a y'a fɔ ba fana ye fatɔ o fana y'a fɔ ten sariya b'a jira o muso n'o muso fatɔ nana jɔ cɛ ma bɛ bila ka dugu bon a tɛ na ni fa ka kuma ye mɛ a tɛ bila ni muso bɛ fɛ ka dugu cɛ sariya ka ko dɔ ci ma tɛ fɛ ci vraiment mɛ k'a fɔ fa ka kuma de bɛ se ka obliger a k'a bila donc a tɛ se ka to a k'a bila hali a fatɔ tɛ a ɲɛnama yɛrɛ. Aki wani ndingi ni muso imla ili kudu ngadiwa kwa ma bo mwana na ko abale de kabu na abale na ndiga ko na ili muso tibla ni kaso ili ta to do do ai ka bla ile ya ni ko fa ti ko fu akena ko to shuma ni na ma me ati da dai ka muso fu ka bla ni fa ka ko na ti fa ko ni fa ta te ba na ko ka ni ka ni ni importante la gracia in casa na ti fa nabna duki ni yɛrɛ y'o dɔn a man ka mɔgɔ ka duki lamara mɛ n'i b'a dɔn o bɛɛ kan i bɛ du ci n'a ye ka bɔ
ama ko dana de ala ko mo fama na di ko ko ada di ko ko to di ti jali no Ibrahim Fadina Koron Ibrahim Kinabi no ayi fana babu de babu de mena Fadini Koron wa ima difference wanya ila do Fadina Koron kira ya ba no de difference o Fadina Koron parce que o ti kafiri o Fadina Koron ni ma dina Koron ka ko bo ni ka jisu ga jamu parce que Allah taala ya ko Fadina Koron ku ka tatra ala ko no adimina Koron ku ka tatra bo dimin wala ala ko am ko tola parce que ala ko mo tila bato ala ko taka Ibrahim Sakon ne Ibrahim Fafe ane de kana la bato ka wa an no tewi ane wo be la jode an no tewi ala ta jogo no ko ni joti ala ka jo Ibrahim Fafa na ka ala ka joe de ka fala ba o ya ka ala mo ame eta idara mina o de kai o dara na o fana yo kai o ma ala ke flya me ka kriya lela ala te danga de ya be bo danga de ko lela ala to ti fo fasuni blonda bito mo balu lela danga de ya kumbe wa ala ko kunti alors ala ko do ne fe ga danga de islam na ko islam abu ura abu danga de ya ke wala me islam ya ban ba so so cheka ibang ba ka cheka o de ke danga de me ni ban ba so so ika cheka o ti ke danga de Uli bali woni. Bomuna ngene drama. Ka ayi musofu. Afana na maka ako mana be ko na rom aya nyinga ka ko ifat ichagarami. No ti ko no so do. Ate ko na na ka ko na na ki ka ro na wala bine ti ga wa do na ti. Baca dua ada bulan lagi. Betul. Itu betul di depan ada. Itu betul di depan ada. Macam ini lah. Kita kerja apa pun ada yang nama siapa. Kita kan sedikit. mana? Seni best lah, ya de la seni test lah ni. Bukan kes lah ni. Bukan seni. Seni tu bukan kes lah. Seni lah ni. Abo mana ni ala kira Rasulullah SAW na yi na sunna na kana sunna na kana sunna na yana kini yana yana sunna kini na ko fadi Ni ko so so. ne sunna ne ka jeda ana hi na ko fa don ko sabate Inji ko ni mo inji ka ko sa na ni. jaga fana na ko fa ko sabate Wai mes la ka ko sa ba. Pa ke son pendam na ka pandange mi ke ko ko ya. bo amana ke tutu La ko ni mo lo ko ni. ne ko Wai islamia sandange telite. O mana islamia bolo seni ko islamia. bo Wai so ma do bo ba ti e ko sandana e akili la man ti islamia o sandana islamia ala danaya. Ala ko mi ka je no e ka so ma ka to ga kira ko ni. E bo wa de o le do kana ma da. o do islamia Wa de o. o ti de Ra ga na. Ona na ro. ne be tana ko kemi ye Ne ma ko to ko do. Ne ko ala danaya. Ala ko mi ka da wala ka so ma. ne mun ga tana ko Ai irin min ga ta ala na ka kira yin ga yi. ai ko an go ya fa ta wara ko ne mun ye kwa ne mun ye singe tanga kitabu cha mana Na wono ko ka da. Ma ba de men. aw ko ma diga ma law ake na ni ga ni mun ma betwa ka kebi Wai be. kama ya de na wala ka kadi abetwa ha oh ni mo yi to wele mun mo ko de i to da wala ke donc ay ni mo yi to wele ni ma na mi no to le ay ako ma ja ma so ma ko ta wala ko fulu fana ma ate ko ta ba le ni mo yi wele ni mi ila wele la mi ka soro allo ma wele parce que ni mo fene isna na do donc ni o bori ma wala mi allo je voilà ya ni ko ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah bo gane ne be ni ala tiyo ko to be ni ne na sa ni ko sa ho bo ni na ni tiyo ni kira na ni ko ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammadan rasulullah
to benne na ala te munaso dana ya benne du suguna do benne na me e ba ko ni islam e ba ne kafriya ita islam e fo la ilaha illallah ko kan de tay ni ka o ta ele sigile me ko rewa mo ange me sigile yera ma mo ma sigile yera ma wo ke tubira so mo tubira mo do de bolo ange mo do tubira so irta tubi do de bolo kira le la fo kata itu ko mo do fa ko ni na tubi donc ma appelé islam ala ni no fele mo ke no fo mo ko kafri billahi yere ana tola agana bi islam min na kira bolo o ki faleo kira nana ni mi ke wo ke bido e abubakar umar abbe tubira kira bolo wo ke tubira ko fe kira kana gido ne abbe tubi wa mo ci se ga tubi kaso ni shere tira we gadoi ni ya kala ko ne ko ka ko ala don mo mi kala na de o de bi tubi no ma be se ga ko ne do ka so islam ere ko mo chama be ba ko ni ko ne do ka so islam ere do me ne bi fe ka tubi fo ma ka ki shere o tubi la wo jakku ya ble no tina ka jamana na ma be no ko ni ma bolo ama ma ka shere fo na ti ta do nda do anti jala ko me mi a do no ma ga fo kafri kana siga fiyo ala de ko kafri me era bo don s'il vous plaît et c'est ça hein islam jugement de islam bolo n'est-ce pas son bolo bi dina kila bi farla kiru namara to kan namara bi police avec tout autre il mo fa ibi fa bo kila ko ni bara mana ni bano mai bola islam la bo fo ka dite ye ka fiye ni sona bi ni ma so ni bo no mo fo mo ko bi e mata mo ko fiye ka tubi o ti bolo ko fiye ni e jena ka am se ka e farla kiru to di ambe wati na sa tanga libru be ko be jana na ni be ni ko to ya ki shere ni e libru ki shere ko ki sona ikara islam me ne bo do to di ni e jena yake pour que angi farla kiru ne bo do to di ne te man ne ce no do ne ce ya ta ni tara fanga la ne ta par exemple ko du barsa ne tara ko da ce ya ara kai mo bon ni tara ko di voir islam no mi no me olu ba do ikara islam yelle du takaba olu bo do man la bo do mina ni nu jera islam ya barala u ba di bora yoro mina ikele mi ka leidu tai ni minena u bi itai tegema ka ta hadu ki to man nafi kite ya na fi di do islam ya la directement de o ka ka na fi ya ka jogo de la me ado no na fi mi no me u be na no tega da kira tega ka do islam ya alors na mo mi ma do islam ya la fo ni ngulo la ni seni damne o ko ni ye mu ku ta da mu ko hamude janna no gulo la na do mo kata nari ko bala ke fika tu ma abani ni fila mi ta tega makana haduke ni abani fona baya de ke le ko mo di fla para ala ni ti jenak ni de shwani ke ni ti ndempa ni ti mara ke de koronta ke mo ko ni kra mo ri nda bara nyam namba ni ma ki shiri ni ya ce jina ya ni na ka haduke ne radda ku ibara ni ma ki shiri na raddo ala bo wele karta ma fi ati fla para ne kawa ala o kera wa aye moleso wala karta ma fi ati jina yake a amake wa ya dafa sara fla dina ala kera de kuti ko ni ya dafa bi do aljina est-ce que wasa ko ne ko na ko ni mata am ne ko do fe qur'ane ko dika mine mo ko fe o bana qur'ane ka fi bele ni mata mine kafri parce que qur'ane ko aketa au contraire kafri qur'ane aketa ko faje ni na no ko fe do kafri qur'ane ka to mana ya qur'ane ko muhammad ni mu'mina muso nana u ka bai akiye ni laido woro qur'ana koroko o ayen nana muso ka kew kale ko akalina ba ko mana ala ko aya kene ka shire kaula mana ni ya ke shire fila iya ala so i kafri o de o kon kabe ko ma ko ni bo ni papa de ko voir e refleni il est vite le kurukara ke fodi kan sisi bolomina da man no pour supporter ça d'accord mais ala ma ko di bolomne Muhammad ma fami mais ala ko bay ak baya selime na uyemu ana ile kuma mko na tidamuna tidamuna ni sala ni kana daman ya ko ni do kuma sala ba borana alquran ko fa ya kata o bora kan wala kuma sta e ya sala na fo sili ya ko ya kata ko sala kata ni ya mini ka fo bo ni o ko me kan ni ko to la abu ko mi baya ke yo no shiriya ala ko fo mo ka ki shire qur'ane activity qur'ane activity e puis ala hadisa no ko bukan muslim kira yo mo ko kel da ki dewi
k'a fɔ e ka taa yan ninnu ka baya kɛ karisa e ka taa yan ninnu ka baya. ya nunu ka baya ki hadisa bero kira ko ni ya da fai bi do aljanna me ni do chana min ga nga kila jena obi kila me na ma kila jena ya ko ima garanti tuni la harana ya la jabi ya fa na mala jai tega bita me ira ba do ye do fara ya mi kasi kira ko do walle bi san sir ko na sa ursilla e ka ro manori ai sai ko jana ka ba binika han ke mani ke ta abai bani tri ko ro de na ala ka ni na ko mi ko qur'ana de ko no qur'ana ko ni o bla bla bana bo e kileni ko ba mbola flana ko mi courage be la dina sonye na ko je bura ida na soro sura do kono ka ko ara ko ay munati na man juger noy mo amino juger noy ko no islam bo ni alla de anga jamana kono est ce anga ka juger ni ala ka qur'an bo mi yo bali fango de no ko kuma fana be o kuma be sabe kuma ne ira ka la foli to ni nguma wai foli tanya ala nganda pourquoi mais e kala ne do mais na la solution do sora la nek mama nya nga ko ay solution ko ni tew solution era mbala do ka muruta imana muruta sa ikele mtega muruta ibe munga bo mais anga na janga cha so kele solution ko bala sa ne rete solution kuma anga qur'ana be datu ka kuma be dabla ka solution ko dala sa mais solution be quoi pa andi ke nanji kitera andi te ka tanya ble ko voilà ne ko ma solution ni ma solution la bibla anani sanja samba dulu nani samba gele di kimena ko nya akara ka kewa nate kan nyami na pila nyama mudum sulto mala tane mugo dama mu nya famede ulu di kam banta ni harama ko lo ka fa ngato do ka to rama si safala ka fa no amana si kwa ti wana mu be ma doke sakini nya bala kuma tanya kwa kuma era kuni
wai kuma ta ga saka nya su kwasila kuma banawo da kuce ya yi an kana fanga sa parce an yi kuma ne tsara wa sanan ne kuma dole ba ko ba sabe saka ta bayar mu sai mu din ya yi be kala masaka amma saka ni sai sai kuma da tanya to ga ala ku sai mi abi sai kwala abi sai kwala ni sabu mu so be kana dua anya ko donc pour ka awu ya la domani ya ngata kisi de on dire masata pour ka anga kisi a fini anga kisi da jama ko to ya ante to la to Poi da na ma che wa to ni be a to ni be fa bon mais est-ce que translation en avenir est-ce que tu sais qu'à quel point il y a là même na ma te ka te ya ka o te de point là o to le point là mo ramna o be ka te ma na ma ka ni ka oui on dit le bête na be o ka ala dunya jira na ka ko be ka ko bi tla de fo ka se bi wulo la ni ta banyo ma donc ni akara bi wulo la ta ba ni ekili ne kilin bana do ka tising ko ka ke kuma akara so la ko don atina saka ke tu ni wanda ko no saka ke tu mu mo saka ka an wa jama'a na ko ka ite chrétien ulu ka jina la ku dama islamo ulu ka jina la ku dama burso na ko jina la ku dama ko ta krita ka be bushina ai bon no ça c'est amanda o fana nyini o ni chrétien ta ma ku dama en tout cas islamo ta ka se ka ke ku ah on ta ta ko ta na na ma ta to ta fana mais comme je dis chrétien on ta la généralement pas parce que chrétien bolo vraiment autisme ni kala bolo tike o le robot contrôle la pas bon chrétien ga kiri abi moderniser quoi ni wati mi sera dro o ka peru se ka adla nu ka peru nu se ka adla ka fo ni wati ndebe na dina le meka bla ni bolo ni voilà et alors protection c'est pas ça bon voilà je crois chrétien ga jugement ni gouvernement ta ti non so ko se parce que nous ou ka bolo man dan wana bon mais est-ce que la note c'est ka ou ta demander ka fo o se ka ke voilà o fara ta ke mi on mun ble kan na o ka ke na kan ma mo do fanga be o clinic on di tema le ko ne kono ambe ni ya asira kana ni ngalla o do so tan be ko na kono kita so ko tan ni bala do fo ko kene yere so ala ouais mais il m'a aussi il va sur autisme la meilleure est intéressé c'est parce qu'il t'a sur la téléphone avec do nani fo ko flash tout bon ala e killing moni foti ko flato la moni ala kire foti ko flato la o ala e killing e barati ni ko were kele jubaye ko ala e killing barati ouais bon barati sababale la ko kele mo sabale kele ju to min be ko e tawi du kono na de bon d'accord mais kena kan kilena ni be sona ko ala e killing kena kan bon minum bi mushriku yake je crois attendez c'est pas stable d'abord an pour ce que ouais d'accord ambolu tout ça la folo yani ani o groupe nasi groupe beka ke groupe kilini ka se ka effort do soro kurane ka sabati bon mais mani kurane tera ka sabati kurane de na be juger bon min de galoni kurane mana fo galondo ikina se ka fi bo so bien bon va trop fanga soro la ka ba kurane aka jugement soro maintenant abna tini galo wolo je crois mo se ki dali ka mo min jengene do ko lamati fa fro yana ka se standard fangana na o fanga soro kurane na ti ka jengene ki je crois c'est pas ça mais na wango o jengene nu mbeka jengene yula duma bon na ma te ka fara nyonga antina fanga soro ka du fi kala o parce que oro fa ya mo ko ti mo oro fa na ka jala parce que ala ko ka kinna do fa le ka le ba nga bara ma be ti o ko ne ha na ta je kira ka tru ta ka kala ka yani kira ka fanga soro et puis après mi kala mine loi de katru fa yana ka se soro mais c'est soro minge atlara ka fo ko ala ya haramu la meka katru ta ka ka de me kala mais o ya soro kira kuma ya de me katru ya fa ka fanga soro c'est sûr qu'ils sont bien na mu de mon ka bateau sera ka non amu de me mais non c'est ou qui de me quoi mais David de aka ya di Qur'an ka se ka sabati bon no lu fara lanka na di jamakulu mana fara mu'mini jamakulu ka abi kafiri jamakulu baka no kera na asa ko soro la Qur'an bi na fi nu seri ou bla la mera ou bien vous juger comme il faut tu vois mais o era di se ka ke to mena o de ka gele arabique mais akan no ala la ere ne ma ne do ko ga te ka ke tu c'est fini parce que pour pas ne nyawe yo munna parce que kabni ne be sanjo la santandola ni wadu ke ro chama ke ni islam ya dan ne kabno wati ni re ka dim da jete la ni jete na fona ti sana fe mun de du le ko ni nyala ko ala mu fo ko na ti mo ka on ni se ka organiser ala jamana kono am se ka mun dimane ala ka
silamɛw u ka jugement ka kɛ sogo dama u ka ko ka se bɔtigiw dana par exemple jeune sa e ka commerçant parce que e ye karamɔgɔ de ye sisan ne tun ye commerçant ye sa e bɛ obligé sariya b'a diyagoya e ka yiriba dun parce que sariya de b'a diyagoya ale b'a dun ka sɔrɔ i bɛ ka wajibi ko yiriba ma ɲi mais e b'a dun de parce que mun na parce que sariya dɔw de bɛ yen i bɛ taama o fɛ i n'a fɔ ko cɛ intérêt ko mun fɔ sisan intérêt i b'a minɛ i b'a dun diyagoya la i bɛ kɛ sababu ye k'a di mɔgɔw fana ma i bɛ sababu ye k'a ɲɛ yira mɔgɔ wɛrɛ fana na sariya yɛrɛ sira fana kan n'i m'a kɛ i bɛ bɔ o baara la. Bon mais yow est-ce que an tɛ se ka o kɛ dɔɔni dɔɔni fo an kana kuranɛ an yɛrɛ ka se sɔrɔ k'a ye kuranɛ bɛ se ka tiɲɛ lamarcher maintenant ka sɔrɔ ka n'o interdit silamɛw la o bɛ se ka kɛ o parce que o b'a sɔrɔ ale tɛ sɔrɔ. o kɔni bɛ se ka kɛ sira mun fɛ n'i y'a mun fɔ silamɛw ka jugew dama kafiriw ka jugew dama chrétiens ka jugew dama a banna n'o tɛ n'o tɛ cogoya si la ne ɲɛ t'a la. Bon mais silamɛw ka jugew dama kuma de bɛ yen quoi an bɛ se ka o sɔrɔ cogo min na ne hakili la hakiliw kan ka falen ɲɔgɔn na o sira de kan n'o sera ka kɛ kelen de voilà bon mun de e ka idée la mun bɛ se k'an kɛ kelen ye. mais fo de ka ɲini quoi. Parce que n'an bɛ y'an sigi ko sama fa a tɔ bɛ tiɲɛ o. mun bɛ se k'an kɛ kelen ye f'an bɛɛ ka kɛ jamakulu de jamakulu k'an bɛɛ kɛ kelen ye. o de ye kelenya ye quoi mais bon e ka plan kɛɲɛnali ye o la mun ye ou bien e bɛ mun de ye pour que an ka se an k'an ka mun de kɛ pour que an ka se ka bɛɛ hakili kɛ kelen silamɛw la. fo de ka ɲini quoi. sisan o de ka gɛlɛn. bon jɛkula. bon n tun ɲinɛna kuma kelen ma mara peut-être n y'a question posé la quoi. non i y'a fɔ mais i ma s'a ma quoi. bon i ko ko kira foyi ma siri bi. ma fɔ ten. n ko kira o kira tɛmɛna a si ka seli kun tɛ yen seli min ye k'i ni tɛ da dugu la ye bɛɛ ka seli dir'i ma bɛɛ ye sujudu kɛ mais tɛ da dugu la sujudu kun tɛ. tenda dugu la sujudu tɛ. sujudu kɔrɔ tɛ tenda dugu la quoi sujudu kɔrɔ ye k'i yɛrɛ dɔgɔya ala ye arabukan yɛrɛ y'o mais anw de ka silamɛya seli la n'a fɔra sujud o de ye tenda dugu la ye. y'o fɔ chrétien ka livre dɔ la u ka bible la bon ni témoignage b'a kɔnɔ ka fɛn dɔ ko kabini lamɛn musa tile la o ye musa tile la sitani nana ma ka a ɲɛ ka sɔn ka fɛn dɔ yira k'a ka sujudi bɛɛ ye i y'a faamu a ko k'a tɛ sujudi bɛɛ ye a ko ale tɛ mɔgɔ faga a ko ale tɛ jɛnɛya kɛ sujudu tɛ nkalon ye koyi. a ko ale tɛ janfa kɛ parce que sitani ko k'a kɛ fɛn dɔ. mais a m'a fɔ ko a k'a tɛ da dugu la dɛ ko ka sujudu k'a ye. arabukan sujudu de kɔrɔ ye k'i yɛrɛ dɔgɔya ala ye. komi a fɛn dɔ tubabukan na prosternation kɔrɔ i tɛ da dugu ma. non i b'i suli k'i dɔgɔya de mais i tɛ ka dugu sɔrɔ a kɔrɔ tun dictionnaire en français peut-être ne tɛ tubabukan mɛn wolo. n'o de man kan ka kɛ kira donna mobili mariki min kɔnɔ ne fɛ k'o de dɔn. n bɛ k'o de ɲɛf'i ɲɛna mais comme. bon o ye fɔ f'an k'o mariki dɔn. a tɛ se k'a fɔ ten k'a fɔ ko. bon mariki jumɛn mun don. mariki ko tɛ o. n kan ka tɛ yan. non f'i ka répond kira donna mobili jumɛn kɔnɔ. kira ma don mobili kɔnɔ a yɛlɛnna fali de kan. fali bɛ kɛ fɛ yan. fali bɛ ne fɛ. mais e t'i don mobili kɔnɔ yan. bon o tuma jɛ ni fɛn ye kira ma min kɛ o. bon d'accord o tuma a bɛ ten. mawuludukɛlaw bɛ mawuludu kɛ u m'a fɔ kira ko an k'a kɛ u b'a kɛ. parce que a bɛ bɔ olu ye a b'o intéressé bon e fana donna mobili kɔnɔ kira ma don mobili kɔnɔ parce que a bɛ intéressé c'est la même chose mon frère. bon ne fɛ o tɛ kelen ye ne bɛna ni. o bɛɛ ka kan. ne bɛna n'o ye cogo min na. bon mais i ko kira dɔgɔyali don o yɔrɔ jumɛn. bon n bɛna n'o yɔrɔ cogo min na. parce que mawuludu ko. kira fatula ka san yirika caman kɛ a tɛ ten. bon kira dɔgɔyali n mago b'o de la. n bɛna n'a ye mais i b'a fɔ kɔni ka jaabi kɔni jaabi tɛ se ka to yɔrɔnin kelen ten. san yirika kɔrɔ ye. bon san caman san kɛmɛ caman quoi. o tɛ tiɲɛ san kɛmɛ caman tɛ mawuludu daminɛ ni san cɛ san 900 ni kɔ. n faamuya wa bon e jɔ kɔni n bɛna nin sɛgɛn o fana papiye bɛ n bolo yan mais ni n ko n bɛ don bɛɛ la sa. wa n'o papiye tɛ bolo a bɛ mɔrɔ sululayi la mawuludu daminɛ ni san cɛ san 900 ni kɔ. bon a yera mɔgɔ fɔlɔ yɛrɛ mun na fɔlɔ maa fɔlɔ min na parce que anw ye mɔgɔ min na dege. an ka tɛmɛ n'a ye sa bon kira dɔgɔyali yɔrɔ jumɛn b'a la. n bɛna n'o de ye ka fɔ n bɛna n'o de an ye mɔgɔ dɔ de la dege n'o ye chrétien ye an ye silamɛw yɛrɛ ka mawuludu yɛrɛ a ye chrétien de la. non an ye mɔgɔw de ladege. ayi an y'a ye chrétien. mɔgɔw yɛrɛ ye chrétienw ladege o mɔgɔw ye yahudiyaw ladege n ko mɔgɔw ye yahudiyaw ladege. a y'u ladege yɔrɔ min na. ala parce que ala ko a ma k'a nana ni kuranɛ k'a ye kuranɛ d'a ma. ayi o tɛ bon ni ko an ye chrétienw ladege n ko mamadu yɛrɛ ye yahudiyaw ladege o ma an mɔgɔw de nɔ. n bɛ k'o de ɲɛfɔ mɛnɛ. mamadu ye yahudiyaw ladege i sɔnna o. mais n'i sɔnna ka ban i tɛ se k'anw jala k'i ko an ye chrétienw ladege parce que an ka kira ye yahudiyaw ladege. e t'a fɛ ne k'an ka fɛn fɔ. e tɛ ka kuma ɲɛnama yɛrɛ de fɔ quoi.
une question posée, Ninjabi Dirima, elle va essayer d'expliquer, il faut informer mes femmes. Il faut que les chrétiens ont dit. Elle est chrétien, on l'a dit. Parce que les chrétiens ont dit ça, elle a quoi, elle est chrétienne, l'a dit. Bon, hop, maintenant, Mauloudou là, chrétien, tu Mauloudou, qu'est-ce que chrétien, Mbaké. Ah, Mauloudou, Mauloudou. Chrétien, Mbaké, parce que Mauloudou, ni c'est arabe quand même, mais. Mohamedou Bangeni fait. Ou bon, qu'est-ce que Mauloudou, Kira Bangeni fait. Bon, hop, maintenant, Emi, qui a Kira fait, et Mangangi, Taki. Mauloudou, Kira fait. Comment est-il fait? Amen. David direct d'année. Quelqu'un au bout qui a pris une fête. Et qui t'a fait. Et tu fais au café. Ne pas faire ça, il dit on est là. Ni que la commande. Ouais, et qu'à cela. Ni Diaby. On a fait quatre là. Donc, Olu est Olu sur cette zone là. Ou qu'à quelle table. Olu là, on va t'attendre là. Olu fera John est là de Rugabara là. Olu est Bolsonaro de là de Rugabara là. Katuni grec et fait il t'a fatigué là. Ma foi chrétien jama ngano gratuit olu tunga sera la wodi fana la jema olu ba bari ba do ko wolola ta olu tunga fana bani olu tunga ala u yera nyima ko ala nuka ala ta walma nuka ala bangira mo ka fete ka chrétien fana ya ta wodela o ta ta chawa da lu chawa be bo sema fana ya ka ko nunu ga kira fe ko bo anniversaire ke ko fete ka fana ya ta ko ana apa nak kerai ni apa nak amal ni apa nak kerai tak perlu saya kalau ni aku mengukur juga om aku ni ikan jatuh mungkin apa tu apa ni aku mahu aku bangun ni ibu sebenarnya dia bangun muka kan mana kita ni apa aku mana jadi apa menabo ni aku kau bunda mak famille ma fenga koni no attendez ah mais o de mai quoi ni e ma wi dare e famille te histoire là i famille ma mi seli ka ka boyoro la o wololi foli o danga dinya di mais il fa wofa na ye yoro occupé o wolodo no sado bi sebe histoire bi mo ko kalona da mo do nga ko i fai mais hay doro do occupé mali kono ya fo bien ka wuli da mo do nga anniversaire wi no kala histoire la ou sali ino kala histoire la samori temena ya o ka koro mo chama fana mo ke mais hali shini ni do na e kolla samori wolola rom na sararo me no kala o ti do gali mayde mo mi fa wololi fo ye do gali may mo mi ye fa 0 so i fa ma nya ma chen ni o wololi fo ki jala kido mais nabi la isa wolo to be qur'ana kono ala ya fo onde o mana ibe ala ke do gali ke la yo ala ma era kala na ngara onde kala na isa wolo to la ni isa min zale ka ta samba kele di koy ala yo wolo to fo qur'ana kono o mana na yo kala amiga ka isa do ya ta ga ka ro mo le fo da woro law ma ka fo mo ba di da woro law ah ni na bana ni kira bangani no kira nili we kira bangani ti nili mo mi fama fenge o fa bangani foli de nili mo te ti o ke do ro ki be ni wolo li ti ko mo ko na mo se ko ni ere ki to ka ko ne fa ko ka kira bangani me e ka kalai ne ma do ye kalami ke me i ka kalai ye hakli je ko ju e di ne re ginga ai dara ifa bi bomi abagena mi mbin fa boro fi mbin fa bangero fi no kera mo ngolo to galma o ti te fu do ha ko be circonstance me ka ke fati edu me ka fati edu o ko do to o a keli fati de o ye kira re fati ke do tanaw kira bora maka kana madne kana soro ashura do muaram kalot le ta yahudiyo ba ke fati ka ni so jaman kira ko yahudiyo bi ni fete pourquoi o ko nabi lay musa sera firaun na ka be ni ndo endema wala musa yo luka kira asira o dugula ko le fete kira ko ne de kani musa ya ka tema au ka sabu de bale mo kero firaun au de kan ka ni so jere ko je kawli ni mo ram kalot le ta sera firaun be ba do mi mana kira yahudiyo na de kalima famle mais ama yahudiyo la diga ya yira de islamo de kanoi ni kira sera ka ni so jani kira wala ka kira mondo no mate ka ni so jani kira bagene ka fishi temenen du ala ya ko qur'ana kono wa ma arsalnaka ila rahmatan lil alamin wa man ni ci fuy kama dabe daga hina ala ya de ko mo min kira na hina kama no bagene makana ni so jai ka fishi temenen da an na bangina da ara ya ci aka hina kama mo kira ka hina kama o bangani aka hina Muhammadu bangani o kira diye ka heredi ni mo man ni so jano o ti ka fri mara no ya dabla mo lu du be ma ka ba ba ni
arbe madne mawludi bon maga madne o mi e wahabia bara yare formation américain contre l'islam ni mo formé ni ya la o le u fe ku kiyaira sanwata hadine غزوة بدر على بدر كانت سيد الإسلام وترى جبولا هل الشيء مغا ناكرا بغوب سادة ودرطورا هل دودروتي يفرق بغين نتوجرها بارا بلا روبي وعلى كرا سيرا إسلامي وسيرا كافر ولا نبدو هل الشيء ناكرا بفتي مغا بارا بلا كما وكي سيرا جبولا ورغاقا فتي أمريكا وكي ما هي ربانيني هو دي مغانا فتي ما أسمع سيرا جبولا جبولا كاتوري ما بغي menga fatu dongera emanyinga fatu dola ukubi bangeni de fiti me o mapatu no mo tini so ja ko kira bangena ni la ko pe ka ni ka ka aga patron yela bela maga tani information bi maga mira gara olu yela bela na to ala bule mali ta daw ika mo ba ila do na ko na taro do na ay bi taw wala mo tira ala pe do de la abangena do la akila do la sara do la mais ala ko akili ko ya ka sere mais otumana wa sara do fana na ala bo do alors isali o wote o mo ko on so jara ba ba do amani so ko ya sali la quoi mais asali o tira ma fatu abangena do mina fatu do mais abangena do mina sara do ya o ma ma ti ko mara ko wa asali ko kanda asali ma boy ko kama bangeni ka wul mali ka sali ta ka bangeni ouais on est que soit do ke nous les choisi mais pourquoi pas mi bi ni bo de ta ni ga di ni bo de ta ani ne na ka re banga do mina na no ka se de na faturo o dongere fana o ka ka ni so do ay ka o de la no ka ni so ya do yo la no bi go ke ke yo se wote o bo o la ma ni na anti na ko mais ni bele bele mo iman ni so ja kira ka mo do la billahi ne kan na alala na ko kafiri billahi ne ataro kafiri ana na alala na harami se ga kaburu ko mo man ni so ja ko kira bangina e kafiri re billahi abari ni kan mo je bangina ni fajara loy ka woro ta ta bewele friga je mundi be ama amadu bangini ama friga ni so jana me on ne so jana na ma ambo lagoti ambolo kande ko je kira bangina na ambo formation bo do ka do na mo wani yu tena loy ni ni yetu ni kafiri information américaine contre l'islam ni Bamako lu yake olu matlaka mawludu ken yake Bamako américain misri bela mawludu be ke famos olu de ku yara ka tan bo Bamako américain misri nunye awmbe a papier chambe mako mawludu haramé ne o américain misri be mawludu be ke jende bi laban aywa oh nani mami kapo alania betu ni kapo no ani ni ba ko da yodo iwe ni za kapo ya oh ni ta wara na mo go na ma ke ni ta ni ko ke ti ani ne ma ko kala ba be ti kala ba be ti ta ara ke ti ani ne ti ala ni ba ko le ni ne ni ni ho ti ga mo du mo ayo era ma ko tali ba te ke ya ma ayo ba du ya mo do ko ka te ke mo ne te te ba mo ayo ya be ta ru mo a te ka ni ni do ki ga ani ko ma ka ra o ga ti ga ya ma su ye go ne ni mo ni amma ni ta ni na o bu ga be na ko ne ni ni wo ko ma ni biminge umandine kati kapta nati ayo anga go ma po mari korole anga go nyari ga ere do kono ne dana ke jati surana ke benani di wo ni makulo
jinɛ tɛ bato ya non jinɛ ni bato tɛ kelen jinɛ de ye jinɛ bɛ se ka jɔ ni bato t'a la n bɛna ɲɛf'i ye sa jinɛ de ye i bɛ sira min kan o bato cogo min fɔra i ye k'a fɔ ala kota kira kota o sira minɛni o de y'i ka diinɛ ye wa n'i ye fɛn wɛrɛ kɛ k'o y'o dɔ ye k'a sɔrɔ o dɔ tɛ o de bɛ ta ka d'i ma mais n'i m'a fɔ k'o dɔ dɔn komi e yɛrɛ de b'a kɛ i ka baraji ɲini kama o bɛ daki i ye ala ko an ka sadakati bɔ ni ne ye 100 di ala y'o fɔ mais ala m'a fɔ 100 di o ala k'o ɲumanya de kɛ bon n'i ye 1000000 di dun mais ala m'a fɔ nin yɛrɛ kɛ o bon mais ala ko an ka ɲuman de kɛ bon o tuma na ni e y'a ye ka nisɔndiya ka kira bange na n'o o ye e ka ɲuman ye e y'o ye i m'a fɔ diinɛ dɔ don o bɛ bɔ i ye o tɛ haramu ye o dagalen don dagacogo bɛɛ la mais n'i ko ala de ko an k'a kɛ ko diinɛ yɛrɛ dɔ don maintenant i ye fɛn fara diinɛ kan ala n'a ka kira ma min fɔ a bɛ taga ci est ce que i y'a faamu bon mais mawuludu kɛli mawuludukɛla si ma fɔ diinɛ don mais ne yɛrɛ de kelen ye o yɔrɔ y'a la k'a dɔn diinɛ dɔ tɛ dɛ bali olu kunkolo minɛ islam silamɛya yɛrɛ pied don maa o maa ma mawuludu kɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ kafirilama sara wa maa o maa tɛ k'a kɛ a bɛɛ kafirilama bila ka bolo ni dalilu ye k'u ye ala ka kuranɛ aya dɔ segi ala ma o ma ala bonya yira ala ko wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin ni ala ma ye muhammadu ci foyi kama fɔ dafɛn bɛɛ ka hinɛ ni muhammadu cira dafɛn bɛɛ ka hinɛ kama ni dafɛnw y'o dɔn ko ala yɛrɛ ko ten ni dafɛnw ma nisɔndiya muhammadu bangeni na dafɛnw y'o kafiri tɛ dugukolo ma fi ka sɔgɔma hali ni bana o ma tiɲɛ ti yɛlɛmɛ quoi o kuma e bani a ma o tɛ se k'a bɔ yen mawuludu bɛna kɛ a minnu y'o former olu bɛ k'a kɛ a bɛ laban tiɲɛ de la a bɛ kɛ Makan bɛ a bɛ kɛ Madinɛ Bamakɔ américain misiri minnu ko mawuludu ye haramu ye a san 3 in minɛ a daminɛna o bɛɛ la o tuma na a bɛna laban hali n'a sɔrɔ la yan américain misiri minnu bɛ yan n'olu t'a kɛ mɛri n'a kɛ parce que nun duuru de don ni ninnu y'a kɛ dɔrɔn u b'a fɔ a k'a kɛ n'a banna u b'a sara ka mɔgɔ kamali ka ala ko f'u ye ah non n'i y'o fɔ ala bɛ jigin i la dɛ segu fa bɛɛ mawuludu ala ko tɛ yen kira ko tɛ yen don o don segu cɛ n'a muso bɛɛ ɲagaminen bɛ ɲɔgɔn na n'i ko i bɛ ala ta bɛ ko cɛ ni muso bɛ ɲagami ni ala ta dabila la i b'i jija cɛ ni muso kana ɲagami i bɛ kafiri mais ala kira sallallahu alaihi wasallam a bɛ wele da tuma min na ka cɛw ni musow wele ka na ala ma o n'a kun sera kafiriw ma o a kun b'a fɔ ko musow ka t'u sigi u dama fan fɔlɔ ale k'a ta fɔ wa kira tuma min na a bɛ ka mɔgɔw wele ka na silamɛya ma n'a kun nana aw ka du kɔnɔ ka n'a sɔrɔ an ye asunkuruw ɲagaminen don a kun b'a fɔ fɔlɔ yan'a ka ala ta fɔ a kun b'a fɔ aw ye ko musow ka wuli ka don so kɔnɔ fɔlɔ wa ah d'accord très bien o tuma na mawuludu bɛ kɛ